Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. C'est lui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. So oye aleye sambi woro aniko maukulu ta nisoja kona katanu ye Burkina bi se yoro la bara kechogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amada o makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yere soro abijanga ufei o taninga segi oye wa biduru ani wa fulani keme sabaye obeke Burkina alefe yasa mamunu be nuru bowo nuba fe kata abijanga ufei ukataninga segi obiseka noga chugomi Burkina amada o makoi siginyugo nyuma konna na ma chama me bado kavoko ulube donita uke miye Burkina ye donita li hukumu kana konna na sa ukero ka fere kerengene sigi ibe fa ofa ni ba fe ka doni blagata Burkina be seyoro mi Wagadugu ka ufedo wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka negajuru sira kale Congo ibiseka biolon vla ko dasi minye fu ani kononton fu nikele biolon vla ni fla uka bololo sira fana obe fretiku aleta na sira fe mamunu ba fe uka doni bauta kata Wagadugu kata bobo julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina aleya au jigibo sabula minye sigi nyuma o panguruso o Burkina e sambi woro minye bara ye aketugo anyene no ubolo ni watina ja sanogo segu ka ufe Dar Salam ni ba fe kasa ka kalanke yasa ka sega ire deme ika siniye sigi aniga sega kalanke tabulo munun konna no olubo ubolo kerengrene ala abela jele abesega to ika siniye sigi bara obesega uluke kalamu me no olubolo dalo no ubolo sa okoni ye pano no e pano solaire o sigili ko kalanke plomberie aleni sokonona nyen olu dlani ko ke karoda obey masonnerie kata se peinture bâtiment ma électricité bâtiment
construction métallique, menuiserie métallique ni menuiserie bois, ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye, bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma, yaasa ka se ka sow fana jɔ, so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la, ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ, machinisme agricole ka taa se staff décoration ma, transformation agroalimentaire, nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la. Biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye, nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda. Karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu, n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la, nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa, a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine, min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen, min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma, yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa. A bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23, a bɛ se k'o gosi, min ye 66 03 12 23, walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la, min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na, Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan, an miirina b'a a la, a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na, an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye, maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don, laadiri don, baarakɛla don, faso kanuna don, miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la, bɛɛ bɛ bato la, zawiyaw kɔnɔna na, misiriw kɔnɔna na, tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi. An b'an ta fara u ta kan, min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye, min ye an ka nin kalifaba in ye, min ye an ka nin mukadamba in ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na, an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma.
Biye taratai mekalo ale tile mugan ye biye samba fla ani mugan ani duru ka bela jelen fo ka bela jelen walimando mama sogolo nana Mali kono Mali ko ka jien fanta ani nani bela jelen ko nana kaw bela jele aw ni sogoma bi sogoma na anga babu la belebele bob na ke munye gouvernement ale b'a fɛ ka baara mun boloda samba fla ani mugan ni duru samba fla ni mugan ni wɔɔrɔ min ye sente maaw ye kunungo olu ye yamaruya di ko premier ministre bɛ se ka o baara kɛ min ye conseiller minnu bɛ sente la maa 128 olu ko baara bɛ se ka kɛ ni a ye maa fu o kɔni o ma taa juguya la wa maa fu fana min yɛrɛ minɛ ko in na o b'a yira sa k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen jɛra kan ko premier ministre ko ale k'a ka baara kɛ san laban ɲɔgɔndan min bɛ kalansow kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma ko kapu ale daminɛna kunungo Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an sera ka yɔrɔ minnu kibaruya sɔrɔ an na olu de aw ma bi Bamako bɛ k'a ɲɛda kura yɛrɛ yira mɔgɔw la siraba caman bɛ yen bi maa tɛ se ka taama olu kan Amdalayi ACI kɔnɔna ani bɔlɔnkɔnɔna caman olu kɔni tiɲɛnen don nin waati in na segukaw fɛ yen gouverneur ale ni Banque mondiale mɔgɔw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ salongo sanjiko kɔlɔlɔ la dɛmɛ taara ka don olu ma sibiri don maa kelen o fatura Manantali ani Mayina ni ɲɔgɔn cɛ siraba kasara o kɛra sababu ye ministre Mamu Dafe min ye AES fasa ye n'o tɔgɔ ye ko confédérale ale taar'o di Ibrahima Traoré ma min ye ministre min fana bɛ sɔrɔ ko kunna Burkinakaw fɛ yan n'o fana ye ɲɔgɔn ye yansa min ye ministre min bɛ ni ale bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o ye général Dawudi ye ale tun bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔla sabula a fari tun man di a la ale ye baara ta kunungo Ali 24 sɔgɔbɛ ale taara ka taa o kɛnɛ ka kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi ale ye jamana fila maaw bisimila a fɔlɔ o ye Senegalikaw ka wolomasiri tabaw ka ministre ye ale nana ni bataki ye Jomayi Faye tɔgɔla ka n'o di Asimi ma filanan o ye Mauritanienkaw ka ministre min bɛ ji ani saniya ko kunna ale fana nana sa ko min ye Mauritanie ye ale bɛ k'i kanbɔ ba de nɔfɛ cɛbɔ b'a bolo cɛbɔ min ne a nana Mali ka dɛmɛ ɲini u bɛ se ka fara a kan cogo min na yaasa a ka se ka se sɔrɔ nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan Keba Jalo ale bi an ka se ka walawala a bɛ se ka faamu cogo min na. Keba ni k'i b'i faso fɛ i b'i sigi ni ko caman ye don dɔw bɛ diya i la don dɔw bɛ goya i la jamanajɔ yɛrɛ ye i bɛna ka na i se de kɛ maa si kelen tɛ yen k'e bɛ se k'a bɛɛ kɛ ka wasa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na maa tɛ yen ko n'i ye fanga ta Keba k'a daminɛ fo ka taa s'a ban yɔrɔ ma k'i bɛ diya bɛɛ ye nka i ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to jamana bɛ se ka ɲɛ Keba n'i bɛ maaw ɲɛ i bɛ sen kan min kɔ o ye diyagoya ye wa min ye maaninfinya ye fɛn caman de bɛ yen o bɛ f'i ma i b'o mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ yaasa i ka se ka maaninfinya kɛ bi an bɛ waati min kɔnɔna na anw yɛrɛ k'a ma ko furancɛla fanga a daminɛna cogo di Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ale taali nka bi an y'a ye k'a fɔ yɛlɛmaw baara minnu bolodalen don gouvernement yɛrɛ fɛ ani ko minnu bɛ sen na an ye ko caman la kɔlɔsi a la Keba kunungo CNT kɔnɔna na maaw yɛrɛ k'u miiri tɛ minnu na maaw kun sigilen tɛ ni minnu ye olu kuma caman dara premier ministre ale tulo ka kunungo premier ministre ale ka sɛbɛn a taara CNT kɔnɔna na ka taa yir'u la baara mun b'a bolo san 2025 ani san 2026 nata in a b'a fɛ ka mun boloda mun b'a bolo ka yira jamanadenw na Keba kunungo ntɛnɛn n'o bɛnna mɛkalo in tile 19 ma CNT maaw ye yamaruya d'a ma maa 128 olu sɔnna maa si ma bila sɛbɛn in juguya la général de division Ablaye Mayiga u ye tɛgɛrɛ fɔ a kun ko a bɛ se ka baara minnu n'a y'u boloda olu ɲɛkɔrɔ ta a bɛ se ka taa n'a ye ka se ka baaraw kɛ Keba min ye heure 8 kɔnɔna na jamanakuntigi ale tun ye sɛbɛn min bɔ k'a di ni baara kan ka kɛ n'o ye n'a y'o yamaruya ɲini premier ministre fɛ taabolo 8 premier ministre fana y'o taabolo 8 de ta mun bɛ se ka don a kɔnɔ ka lawaleyali kɛ ka kɛ ni ministre so minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ baaraw daminɛna juma don min ye laseli o kɛra premier ministre fɛ
sɛbɛn yɛrɛ bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen a taara ka bɔ ka bin an y'a ye k'a fɔ lakana ko kuma premier ministre y'i sinsin o fɔlɔ kan min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma minnu boloda bi baarako sɛnɛko kumaw ka taa se lakana ko ma min ye maanifinya yɛrɛ tɛ taa min kɔ n'o ye kɛnɛya ye a y'i da don nin bɛɛ la ka taa se kalanko farikolo ɲɛnajɛ min ye seko ni dɔnko an ka bolimafɛnko fo ka taa se an ni jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw ma min ye ISC ye Mali jɔyɔrɔ min b'o kɔnɔna na a y'o fɔ jumadon kiba baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛlen a yɛrɛ sa k'a fɔ kununko min ye baara fanba ye kiba sente maaw ye ɲininkali kɛ ɲininkaliw fɔlɔw ye mun ye o ye k'a yira bi k'a fɔ ko an bɛ lakanako kuma min na Bamakɔ yan n'an bɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kɛ a la sente maaw ko Gawo sira k'a tigɛlen don hali bi ko n'o y'a sɔrɔ bamanciwale kɛbaaw olu minnu kun sigilen don Boni n'u wulila ka bɔ yen bi u nan'u sigi min ye Gosi dugu dɔ bɛ yen ko Kobe maa si tɛ se ka tɛmɛ o fɛ wa min ye bamanciwale kɛbaaw ni ɲugawale kɛbaaw ye Gawo sira olu sago bɛ a la hali bi keba min ye sente maaw ye u ye nin ɲininkali kɛ premier ministre la ko fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen don a bolo u ma daw ma keba sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ Gawokaw fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Ntaka bɛɛ lajɛlen tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ye ale tun ye wulikajɔ kɛ ka se o yɔrɔ in na ye k'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye bamanciwale kɛbaaw gɛn kununko min ye wasadenw dɔw y'a fɔ premier ministre ɲɛna keba ko hali bi ko bamanciwale ɲugawale kɛbaaw k'u sago bɛ o yɔrɔ in na n'olu ko maa min bɛ tɛmɛ o de bɛ tɛmɛ n'olu ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ o yɔrɔ la ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ premier ministre bolo maa dɔw fana ye ɲininkali kɛ bi k'olu ka ɲɔw tigɛlen malo bɛ ka tigɛ olu ka baaraw bɛ ka kɛ nka olu ɲɛ bɛ mun na min ye bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ye olu de ni marifa bɛna na u jɔ u tɔnkɔrɔ k'u ɲininka a ye bɔrɔ kelen bɔ bɔrɔ mugan k'o da anw ma ko premier ministre ko cogo di o ko in na lakanabaliya kɛba k'a bɛ ka sɔ gɛrɛ Bamakɔ la kosɛbɛ yɔrɔ ka dɔgɔ bi maninkala kɔnɔna na ni bingali tɛ ka kɛ yɔrɔ min premier ministre ɲininkara ko yalama a m'a ye k'a fɔ ko sanu mobili dɔw olu bɔtɔ Kayi Kɛɲɛba fan fɛ olu bɛɛ jenina wa u y'a ɲininka fana kɛba ko yalama k'a t'a kalama ko narenakaw fɛ yen ko bin taara kɛ mɔgɔw kan wa ko yalama k'a t'a kalama bi k'a fɔ ko duguden caman bɛ yen u bɛ ka bamanciwale kɛbaaw ye Bamakɔ masuruma dugu caman na wa keba min ye sente mɔgɔw ye u ye nin ɲininkali kɛ premier ministre la k'a ka fɛlaw ye jumɛn ye keba ko nin so lahawta ba minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ n'u jɔli daminɛna u ti ka ban fiyewu san kalo 12 i bɛ sow ye u ti ban o ka tɛmɛ ka bɔ yen min ye jamana yɛrɛ ka baarakɛdaw ye olu so caman fana jɔli daminɛna nɛgɛsira ko yalama ko tɛrɛ bɛ wuli saa jumɛn keba so minnu jɔlen don nɛgɛsira la k'a daminɛ Kayi fo Kulukoro k'olu sow ko bɛ cogo di baaraw tun kɛra a la sɛnɛko ta na sira fɛ maa minnu ye sɛnɛko ta ɲininkali kɛ olu ko ɲinan samiya bɛna na kɛ cogo di ko nɔgɔ ma di maaw ma gouvernement fana ye nɔgɔ min di 100 sarada la keba ko o ye 15 de ye o 15 fana ko yalama o bɛ se ka sɛnɛkɛlaw lasɔrɔ cogo di maaw y'a yira fana k'a fɔ bi degun bɛ u kan u tɔɔrɔlen u ye baara minnu kɛ ko o ko bɛ cogo di maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka maa minnu bɛ CNT kɔnɔna na keba olu ye ɲininkali kɛ ko kuma na o ko maliyɛn n'i bɛ kɔ kan i bɛ sɛbɛn sɔrɔ cogo di ni n'a tɛ se ka sɔrɔ Bamakɔ biométrie tɛ se ka sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fɛɛrɛ sigilen tɛ olu bɛ se ka baara kɛ cogo di ko premier ministre kɛlen ka mun fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na min ye n'o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye keba ko jɔnni de bɛ anw ka baarakɛyɔrɔ la faso ka cakɛdaw la k'u bɛ mun baara sugu de kɛ mun de la ni sɛbɛn donna a tɛ bɔ jaabi tɛ di maa ma i bɛ taa ka munumunu fo ka t'i i ka samara si k'a ban tayi fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ ko premier ministre ko cogo di keba min ye musaka min bɛ di ka kɛ ka baloko la n'an ka jamana kɔnɔ k'o fana lajɛ dɔw fana ko kiiri taabolo la bi ko ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ kiiri yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di yaasa procureur olu kelen kana kɛ maa ye min bɛ maa minɛ k'i bila kaso la olu sagona ka sigi keba min ye so minnu jɔra n'o ye logement sociaux ye u y'a yira premier ministre la k'a dicogo ma ɲi dɛ ko hali sini ko yuruguyurugu ni namara b'a dicogo la ko fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo n'o o bɛ se ka falen ko PMI Mali keba ko wari min bɛ sɔrɔ PMI Mali la k'a wari tɛ to yan dɛ ko wa fana ko jeu caman de nalen don bi minnu sigilen don bɔlɔlɔ siraw fɛ maaw bɛ jouer u la ja anw bɛ bɔlɔntan in lajɛ keba ja bɔlɔntan in dɔrɔn tɛ koyi aw ka Real Barca ninnu ja aw kɛlen don ka sobo ne sugo la bɔlɔlɔ sanfɛ Irisi Gɔti wa an t'a dɔn jumɛn n'a jumɛnw aw kɛlen don k'olu de ngalamutu la aw to nin fɛ maa ye dɛ awa CNT mɔgɔw bɔra n'aw ka gundo ye kɛnɛma kunun dɛ
u ko premier ministre ma k'a tama wo sɔgɔlen k'a tɛ taa jamana ka kɛsu kɔnɔ muso dɔ fana ye ɲininkali kɛ Keba ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan u bɛ Mali buruja u bɛ Mali neni ko yalama k'olu ka nationalité ko k'o tɛ se ka minɛ olu la wa o fana kɛrɛfɛ min ye Mɛnkɔrɔ Kane ye a ko dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan ko olu bɛ jamana neni u bɛ jamana dɔgɔya ko bɛ cogo di péage wari k'u bɛ taa min ni ŋanamu bɛ ka kɛ o yɔrɔ la ɲɔgɔndan minnu bɛ k'an ka jamana kɔnɔ k'u k'a lajɛ olu ka falen Keba ɲininkaliw la belebelebaw o kɛra nin de ye m'a fɔ nin dɔrɔn kɛra dɛ sabula min ye Magman Gabriel ye ale ko 100 sarada la k'u ka temps ta faso wagane la ko k'a di Segu ni Dɔnko tigilamaw ma ale fana y'o ɲininkali kɛ min ye lujuratɔw ye olu fana y'u ka ɲininkaliw kɛ olu ko sa tiɲɛ do caman kɛra u ye nka sariya jumɛn bɛ se ka sigi bi yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya Keba nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ école karamɔgɔ minnu bɛ colo kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ colo kɛ u bɛ baara kɛ jamana fɛ u bɛ baara kɛ nin fɛ kiiritigɛso minnu bɛ yen ka taa se gendarmew ka yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni sigiyɔrɔ ɲɛnama tɛ olu bolo n'u ka brigadiw bɛɛ lajɛlen kɔni mobili kelen tɛ sɔrɔ yen k'u bilalen don baara min na o baara la olu ka bon fana ko o ko bɛ cogo di Keba i hakili bɛ ɲininkali o ɲininkali la fɛsɛfɛsɛli la hali donsow u ka ko mɔgɔw ye ɲininkali kɛ a la ka taa se jɛkulu minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka marifa bila ka na don CNT yɛrɛ ka na don DDR kɔnɔna na n'o ye an ka Golowatiri sabaw ka gun ye minnu labɛnnen don k'olu ka ko bɛ cogo di Musa Aga Siratumane y'o ɲininkali kɛ bɛn k'a sabati ka se ka kolon don an ka jamana kɔnɔ u ye ɲininkali fana kɛ bi fɛɛrɛ jumɛn bɛna sigi ka dugutigilakaw k'olu bila o baara la o baara bɛ se ka kɛ cogo di ko premier ministre ka hakilina ye mun ye nin n'a Keba o kɔfɛ ja Bamakɔ yan dugutigi ɲɛma ko mankan b'a la han ko coordinateur du district Ala hinɛna Bamusa la ale fatura ko nka ko maa ma sɔrɔ k'u ma bɛn maa kelen kan karamɔgɔ Ɲare y'o ɲininkali kɛ musow kɔni ye musow ka ko ɲininkali kɛ yɛrɛ de fo ka tila k'a fɔ ko i yɔrɔ b'a dɔn sisan ko cybercriminalité bɛ yen Keba pôle économique tɛ yan ko ka pôle sigi fana kɛrɛnkɛrɛnna musow ka ko tali na ba la ha kunu premier ministre ɲininkali cayara da la dɔw yɛrɛ ko mɔgɔw bɛna kana bɔ Mali kɔ kan k'u bɛna papier ɲini a Keba papier bɛ ban k'u to yan f'u bɛ yɛlɛma ka u bɛ to yan u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ ko fɛɛrɛ jumɛn bɛna sɔrɔ o la Keba nin ko bɛɛ lajɛlen na min ye ne dabali ban n t'o f'i ye maa si ma bamanankan fɔ ye ɲininkalikɛlaw wo jaabilikɛlaw wo maa si ma bamanankan fɔ maa si ma an ka kan wɛrɛ fɔ ne yɛrɛ m'a dɔn Gasama ninnu ma ɲininkali kɛ kun min na parce que olu bɛ kuma bamanankan na Gasama ma kuma maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ kanko kɛlɛ kɛ n'u bɛ CNT kɔnɔ u bɛɛ kumana tubabukan na Keba miniti 2 ani 20 buruburu 22 premier ministre ye o yɔrɔnin fɔ bamanankan na o fana bɛ tali kɛ mun na o ye biométrique ko ye n'o bɔra a la k'a daminɛ fo ka taa ban maa si mana ka n'i ka dugu kan fɔ bɔbɔkan ma fɔ miyankakan ma fɔ dɔngɔnɔkan ma fɔ fulakan ma fɔ a ɲininkali bɛɛ a bɛɛ kɛra tubabukan na a dun bɛ ka bɔ Mali télévision soba de la dɛ n t'a dɔn a bɛ ka bɔ mɔgɔ min y'o la sa Mɛnkɔrɔ Kane dun y'a kuma fɔ dɛ a ko fɛn in premier ministre ka baara bolodalen segin k'a bɛɛ lajɛlen dugu ma k'a fɔra ko ka kunnafoni di kɛ ko k'a fɔ mɔgɔw y'an ka kanw na k'u k'u sinsin o kan ko yaasa mɔgɔw bɛ se ka sɛbɛn in faamuya cogo min na donc kunungo CNT kɔnɔ nin de kɛra ɲininkaliw ye ɲininkali minnu kɛra premier ministre la Keba ni a fana ye jaabi di a ko Mɛnkɔrɔ Kane ka jaabi la ko Mɛnkɔrɔ ko min ye a ka papier la Keba ko min ye sɔrɔdasiw ka kan dɔw bɛ yen k'olu bannen don ko munna hali bi o kan kelenw olu bɛ halisa a ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko kanw ma ban dɛ kan minnu dira n'olu inauguration kɛra Keba k'a ma ban ko minɛn kuraw kan ka na don kanw kɔnɔ min ye armée ye ale kan ka minɛnw sɔrɔ minɛn minnu bɛ yen n'a kan ka se ka baara kɛ baara min n'o bɛna jamana yɛrɛ nafa premier ministre a ka jaabi la fana a ko bi ko kan banni pewu ko fo bɛɛ lajɛlen ka sigi i sigiyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka don i donyɔrɔ la minɛn minnu bɛ yen n'olu ye minɛn kuraw ye olu kana ka se ka sigi sen kelen kan yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na a ko fana ko min ye wolomasiri tabaw ye maa 15 o kan ka ta olu ka gun kan maa 90 o kan ka ta min ye polisiw ni gendarmew ka gun kan
o baara o k'olu bɛna sigi sen kan ka se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ tɔw olu kɛra cogo min yɔrɔ minnu na bi n'o ye maningalakaw fɛ ye ka taa se yɔrɔ minnu ma ni binkaliw bɛ ka kɛ bi a ko dugukolo ko bɛna fura sɔrɔ o bɛɛ la maa minnu bɛ yen ni olu jɔrɔlen n'u ka sɛnɛkɛ kow la k'a fɔ k'u bɛ taa foro la cogo di binkali bɛ ka kɛ minnu kan Bamakɔ n'a lamini maa minnu bɛ weleli kɛ don o don kiba n'o ye narenakaw ni maninkala kɛrɛfɛ dugu ye premier ministre ko fɛɛrɛ min sigilen n'o sen kan ko min ye dugukolo ko bɛna wuli ka jɔ kɛ ni ka taa o ɲɛsin o ma min ye armée yɛrɛ ye a yɛrɛ kan ka minɛn kuraw fana san minɛn minnu bɛ taa ni fɛn in ye nka min ye dugudenw ye olu fana dɛmɛni a y'o fana fɔ ko min ye armée danaya ka se ka don ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o baara fana bɛ sen na armée bolo u bɛ fura di kɛ u bɛ furakɛli kɛ u bɛ balo di kɛ u bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa dugudenw danaya bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ cogo min premier ministre ko k'o hukumu de kɔnɔna na min ye bi bɔlɔlɔsira kan Fama Web TV k'o sigira sen kan arajo fana bɛ u bolo u bɛ kunnafoniw di yaasa min ye dugudenw ye olu bɛ se ka lafaamuya cogo min na Keba ko min ye bingalikɛla minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka foro kɔnɔnaw n'an ka yɔrɔw la ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye opération dugukolo ko ye ko bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye o kɔfɛ tɛrɛnko kuma a wulila a ko k'a daminɛ Kayi ka taa se Kulukoro so fɛn fɛn jɔlen don a kan a baara kunfɔlɔw bɛɛ lajɛlen daminɛna lajɛ kɛra a ko kan a ko bɛ ka lajɛ diɲɛma jɔlen na min ye sira ninnu ye ni maaw kɛlen don ka t'u sigi a kan fɛn fɛn nɛgɛ sira ka yɔrɔ ye k'a bɛɛ bɛna wuli keba terrain wulili ko fana a ko k'o baara fana bɛ sen na sabula an t'a dɔn ko babili dɔ cɛnnen don Kasaro wa yɔrɔ jumɛn o babili kan ka dilan yaasa terrain ka se ka wuli dɔw fana ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan Bamako kana to tancogo la bateau ka sɔrɔ Bamako ba kan ka se ka fɛn kɛ a ko Bamako yɛrɛ ni Kanga ni ɲɔgɔn cɛ ko bateau dɔ fana bɛna sigi o kan ko k'o baaraw kɛ ale ni Bamako kɔnɔna na min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna jɛya baara min bɛ ka kɛ bi keba ko ka dɔ fara a kan premier ministre ko délégation spéciale bɛ baara min na k'u bɛna dɔ fara o kan jinɔgɔ bɔyɔrɔw a tɛna da Bamako dɔrɔn ma Mali fan caman bɛ yen bi o bɛna kɛ so minnu bɛ yen ni olu jɔlen don ni gouvernement yɛrɛ ka baarakɛbagaw kan ka yɛlɛma sow kɔnɔ olu sow fana k'u y'u kimɛli kɛ so bɛ jɔ wagati min baaraw bilara k'u to yɔrɔ minnu na k'u y'o jateminɛw kɛ yaasa a bɛ se ka daminɛ cogo min na nka ko yɔrɔ dɔw bɛ yen k'o ka gɛlɛn goudron fana ta na sira fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko ka bɔ Gawo ka bɔ Bamako ka taa Gawo o sira dilanni ko ta na sira fɛ ko dɔw tun ye wari dɔw di nka min ye wari tɔ ye Mali yɛrɛ bɛ k'o ɲini yaasa o sira bɛ se ka dilan cogo min na premier ministre ka jaabi kɔnɔna fana na keba ka ɲɛsin PMI Mali ko ma a ko min ye AMRTP ye ko kimɛlikɛlan b'o bolo min bɛ k'i hakili to nin bɛɛ la min ye malidenw minnu bɛ kɔkan ye a ko nin yɔrɔ la keba a ye bamanankan fɔ a ko min ye maliden minnu bɛ kɔkan u ka sɛbɛn ko yɛlɛmali ko tiɲɛ don k'a kuma nalen fɔ ko Asimi yɔrɔ ko k'u k'a lajɛ adamadenya na ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ se ka ɲɛnabɔ ko nka ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a y'a daminɛ bamanankan na ten keba k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko maa caman ka corrigeli ye ka dɔ bɔ n si la ye ko bi dun an bɛ biométrie min kan k'a ni diɲɛ bɛɛ de sɔgɔlen don ɲɔgɔn na ko nka o bɛɛ n'a ta jamanakuntigi ye min fɔ u bɛna filɛli kɛ a la ko n'o tɛ k'olu ye mɔgɔ caman fana ta keba olu y'o yɛlɛma nka nin waati in na baara min bɛ ka sigi sen kan n'o ye CTDG yɛlɛmali ye k'a kɛ agence ye wolosɛbɛn donni b'a la ko bɛɛ lajɛlen de bɛna na ni yɛlɛmaba ye min bɛna n'a to maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ se ka lafiya cogo min na nka keba a ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye si yɛlɛma in ko a tɛna se ka to sen na dɛ parce que ko ni min donna i ka biométrie la ka ban a tɛ se ka falen k'a ka gɛlɛn bi kan t'a ye dɛ ko mɛ ko don nataw la a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye jamana yɛrɛ de ma jamana yɛrɛ bɛna degun sɔrɔ a la wa si yɛlɛma in fanba keba i b'a dɔn maa minnu don a ekɔlidenw balɔntanaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa kɔ kan ka taga baaraw kɛ ko olu de y'a fanba ye premier ministre kɔni ko k'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ se ka kɛ u na fɛɛrɛ sɔrɔ olu la min ye carte biométrique fana ye ko caman fana bɛ yɔrɔ caman bi o sigilen tɛ maa minnu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye préfet ni sous-préfet ye k'olu ka lakanako a ko k'o bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ dugukolo ko o hukumu kɔnɔna na dugukolo ko min ni o daminɛna a y'a yira fana a ka jaabi kɔnɔna na nɔgɔ sɔrɔbaliya ko fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa min ye yanni samiya ka don k'o bɛ sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan k'a dalen don a la k'a fɔ ko ministre min bɛ ko
Seneko kuna una se k'o baara kɛ ka ɲɛ min ye préfet ka mobili ko fana kuma fɔra ani ka taa se gendarme olu ka brigade ko mobili t'olu fana bolo a dɔw yɛrɛ brigade yɛrɛ kɔni ye brigade tɔgɔ de don n tɛ brigade tɛ o bɛɛ lajɛlen a ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan min ye PMI Mali ye a ko PMI Mali jate ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ jeux kɛ internet ni fɛnw ka kɛba k'o bɛɛ lajɛlen ko la kɔlɔsilen don AMRTP fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko péage ko bi ko péage 10 de bɛ yen digitalisation sigilen don minnu na ko digitalisation sigilen ni sisan cɛ k'a taara a yɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔw k'a bonyana kojugu kɛba ko tɔnɔba de b'a la fɔnba de ko u ka poste péage ni péage ninnu paysage ninnu ko k'a bɛɛ lajɛlen digitaliser ko yaasa jamana bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min a ka sɔrɔ k'o de fɔ ɲɔgɔndanw a ko k'o fana bɛna kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ka taa se logement sociaux olu dili ko ma ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan keba min ye Ablaye ye a y'a yira fana k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka musaka ko ka se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka musaka di ani ka se k'u jɔyɔrɔ bonya cogo min na ko o baaraw bɛ sen na ko nka ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna sigi sen kan minisiriso bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan u ka ko kunna o bɛna jɛrɛba dɔ kɛ o jɛrɛ in senfɛ hakilinabaw maa minnu b'a fɛ ka yɛlɛma ka don kow la olu bɛ se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o ko kɛnɛ kan yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min na wa a y'a yira sa fana k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw o y'u ka jamanakuntigi ka koba de ye ko min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi nɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min baaraw u kana na surusala ɲinan san daminɛ na ekɔliso dɔ bɛ yen ko a bɛ fɔ o ma ko bɛnu marisi n'i tilara o kalan na k'i bɛ taa mini a ko dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ ndolacila ye dɔw bɛ yen n'a y'u ja u bɛ se ka taa n'u bɔra lycée in na u bɛ se ka to ka kalan tɔ laban sanayɛlɛ kalanso wɛrɛw la minnu ka di u ye kiiriko ta na sira fɛ a ko kiiritigɛ o sigilen don cogo min na bi ko o sariya kuraw olu sigira sen kan o sariya kura minnu sigira sen kan o bɛ procureur yamaruya ale ka baara kɛ tan nka min ye collège kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi yan'o ka sigi k'an k'a to ta fɔlɔ sariya minnu bɛ yen olu ka se ka labato keba ja juillet kalo nata de code pénal ni code de procédure pénale a bɛ don sen kan wa min ye baara min bɛ tribunal ko fana kɔnɔna na a ko min ye a baaraw ye a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan min ye dugudenw ye u yɛrɛ bɛ se ka u ye ka se ka u ladɔn sabula a caman bɛ yen bi olu kɔni bilalen don maaw olu ka bolo kan logement sociaux ko ta na sira la keba a ko k'u bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa min ye logement sociaux ye o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na muso min ye ɲininkali kɛ keba ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ni olu bɛ kan ka bɔ malidenya la ni fɛn ka minɛ la Ablaye ko k'a bɛna min f'u ye ko min bɛ sen na bi k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ ye Mali nɛni mɔgɔ dɔ ye Mali lagosi mɔgɔ dɔ ye ko ta ka se Mali ma k'i bɛ Mali kɔ kan k'a bɛ min f'u ɲɛna ko min ye Asimi ye a ko de ko olu ka baara o ye ka kuntilennaw kɛ kuntilenna minnu bɛ yen bi Mali furancɛla fanga a t'i ɲɛsin maanifin kelen ma a ka laɲini ye minnu ye n'o ye ka jamana bila senkura kan a b'o baaraw de la nka min ye k'a fɔ ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin maa dɔ ma k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ ta ka ɲɛsin o ma k'a ka baara t'o ye a ka baara ye ka bɛn kelenya min ye cɛfɔ ni kan bɛ k'o sinsin malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko président ye o f'olu ɲɛna siɲɛ caman ko o tɛ a to olu ka se k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma min ye dugudentɔnw ye olu jɔyɔrɔ ko an ka jamana kɔnɔna na ka taa se wolomasiri tabaw ka baaraw ma premier ministre a ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na keba a ka kuma kuncɛ la a ko min yɛrɛ kan ka ɲini bi jamanadenw fɛ o ye an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri k'an ka faso k'a baara bi min bɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛnw yɛrɛ b'a dɔn Ablaye ka kuma na a ko fɛn o fɛn bɛ yen bi n'o bɛ ka kɛ maaw dɔw ye ɲininkali kɛ politiki ko ta na sira la keba a ko de senfɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen bi n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an k'a bila an kunna k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen laɲini sigikafɔw de senfɛ sigikafɔw de ye laɲiniw kɛ polisiw ka ko ka yɛlɛma ka kɛ fɛn ye ko sigikafɔ de y'a kɛ justice ka yɛlɛma sigikafɔ de y'a kɛ min ye ka mɔgɔw minnu bɛ yen bi ni olu n'an ka jamana tɛ kan kelen fɔ maaw de y'a laɲini wa min ye ANR ye ale fana ko ka dɔ bɔ parti politigiw la o kɔrɔ tɛ ko bɛɛ y'a ko a ko banna pewu Ablaye ko ni bɛɛ y'a tiɲɛni tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa ko maa kana bila i kunna ko dɔ labɛnnen de bɛ nin ko in kɔfɛ ko foyi labɛnnen t'a kɔfɛ ko min fɔra dɔrɔn k'a lawaleya o ye ka kalata bila sira tilennen kan kalata gafe ɲɛnamaw ka sɔrɔ
baara bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na cogo min na k'olu ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Maliki Jaw y'a fo k'a waleɲuman dɔn kalata kɛlen k'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ se ka tɛmɛ ni baara in ye a yɛrɛ fana ye bonyamasegin ye Keba an kɔni ye min ye sisan Mali kuma tɛ tuguni Mali sɛbɛn tɛ tuguni Mali ko kɛcogo ɲuman tɛ tuguni Mali ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔli k'a sɔrɔ komɔgɔw gɔlɔnen o tɛ se ka baara in ɲɛ baara in ye min ye Keba maaw de bɛ wuli ka kɛ u faso fɛ maaw de bɛ u ɲɛsin ka jamana jɔ maaw de b'a yira k'a fɔ waati dɔ kuma sera an ka hakili to an ka jamana na diɲɛ kɔnɔ bi n'i y'a ye k'a fɔ hali an ka jamanakuntigi ka taama man ca sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Keba ale de kɔ Mali de nana ni nin ko in yɛlɛma in ye ka Burkina don a la ka Niger don a la o Mali tɛ se ka to tɔw bɛ taa ɲɛ ka anw to kɔ o bɛ sɔrɔ mun fɛ an bɛ mun fɔ an da la a ka ye an kɛwalew la an bɛ bɛn fɛn minnu kan an ka sɔn olu ma bɛɛ lajɛlen ko ko sariya ka bato bɛɛ lajɛlen ko ko maa ladiriw ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ko ko gouvernement mɔgɔw ka se ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ko ko jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka baara kɛ nka anw kelenw an de bɛ tila tuguni ka taa fɔ k'olu k'a yɛlɛma k'a kɛ an sago ye anw kelenw an de wuli tuguni ka t'olu nɔfɛ k'a fɔ nin kɛ tan nin don tan o de la Kuse ko kunu n'o ye Kuse Tera ye ko premier ministre k'a bɛ baara min na a k'a hakili to a yɛrɛ la ko sabula maa caman bɛ yen u bɛ yɛlɛ i fɛ k'a sɔrɔ joli bɛ u ɲin jukɔrɔ dɛ waati min sera n'o Mali bolo bi an k'a lajɛ an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ an k'an ɲɛsin sɛbɛn ma an ka baara kɛ sɛbɛnw b'an fɛ yan baara kɛcogo b'an fɛ yan laɲiniw kɛlen don an fɛ yan Maliyɛn baden de bɛ kɔ kan minnu bɛ se fɛnw na fɛɛrɛw b'u kɔnɔ a caman de fana bɛ yan minnu bɛ se baara la a ye maaw wele a ka baara kɛ an ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na sabula mun bɛ Keba o ye k'a fɔ de anw fɛ yan ni mɔgɔw bɛ jɔyɔrɔ la i tɛ foyi mɛn a bɛɛ ka ɲi nka n'i y'u sama ka bɔ a la olu de bɛ fara kulekɛlaw kan o kan ka falen baarakɛyɔrɔw la maaw ka ɲini maa minnu bɛ se ka baara kɛ faso yɛrɛ ka diinɛ n'a ŋaniya kɔnɔna na i y'a kɛ cogo o cogo a ka yirila k'a fɔ ko faso de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ maaw yɛrɛ ko bi ko hali dunko juguya ni yuruguyurugu Keba ko a kɛlɛ kɔni k'a bɛ k'a fɔ ko nka k'a tɛ se ka nɔbɔ ko wa ko halisa ko suyɛnni bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔra kununko CNT mɔgɔw tiɲɛ na Keba u kan ka fo parce que maa bɛ se k'a fɔ de u ye nin fɔ nin ma diya ne ye nka k'a fɔ ko jamanadenw kun sigilen don nin ko min ye k'u m'o fɔ wa u y'o fɔ Kebaw yɛrɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko ka énergie yɛrɛ ko ka énergie yɛrɛ audit kɛ sɛgɛsɛgɛli ko k'o wuli k'o jɔ énergie yɛrɛ kama k'a lajɛ mun de bɛ yen gɛlɛya ye mun de ye énergie degun yɛrɛ ye mun ye ko k'o ɲɛɲini k'o dɔn dɔw y'o fana kuma fɔ sabula kuranko kuma fɔra premier ministre ko fɛɛrɛ minnu bɛ sen kan Keba Kuse y'a ɲininka ko ko panneau minnu bɛ ka jɔ ko a ko bɛ cogo di i ɲɛ bɛ ɲininkali foyi tɛ yen min ma kɛ a la kununko jamana kɔnɔ degun ɲininkali bɛɛ lajɛlen kɛra a tɔ ye sisan Keba ne yɛrɛ tun bɛ fɛ o kun kan ka min kɛ n bɛna f'i ɲɛna ne yɛrɛ de lakɔlɔsili min kɛ n'u bɛ se k'o fara siɲɛ wɛrɛ baara kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a ko a bɛ fɛ ka kuma a fa kan na u k'a to a ka kuma a fa kan na maa mana fɔ k'a bɛ kan fɛn fɔ n'an ka jamana kan don u k'a tigi to a ka kuma kununko minnu kumana i b'a sɔrɔ kuma bɛ dɔ kɔnɔ nka a bɛ siran a b'a fɔ ko nin ye tubabu u kan ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn o fɛn bɛ yen parce que bi an ka sariya suma b'an yamaruya an ka baara kɛ a ka se ka kɛ ten cogo la ni heure 8 lajɛ kununko Keba Mali télévision so b'a la togodaw ni fɛnw na u bɛ mun de mɛn nin na bɔbɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ olu nana u ma bɔbɔkan fɔ fila minnu bɛ yen u nana u ma filakan fɔ bamanan minnu bɛ yen u nana u ma bamanankan fɔ maraka minnu bɛ yen u nana u ma marakakan fɔ bɛɛ lajɛlen kumana to a kana premier ministre de ye miniti 2 ani buruburu 22 ta ka fɛn dɔ fɔ o yɛrɛ bɛnnen don biométrique ko ma u k'a lajɛ o bɛ se ka falen cogo min filanan ye mun ye Keba n'a ma ɲɛ ko aw ye premier ministre ka sɛbɛn aw jɛra n'a ye ko a ka taa baara kɛ n'a ye a b'a fɔ a k'a yira u la kalo 2 kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ kalo 3 kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ kalo 6 kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ olu ka dan tigɛ an ye an ka olu ye n'o tɛ k'a bakuru mɔn ta k'a di ko taa n'a ye ka taa baara kɛ jaabi bɛ sɔrɔ cogo di bon monsieur le premier ministre comme sisan an jɛra n'i ka sɛbɛn in mun bɛ kɛ kalo 3 nata in na mun bɛ kɛ kalo 6 nata in na mun bɛ kɛ san kɔnɔna na i k'olu fɔ an ye o la
maaw bɛ se ka sigi CNT yɛrɛ kɔnɔ minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ o ko sira fɛ n'o tɛ an jɛra n'a ye tan ka taa n'a ye o man ɲi kiba n ye fɛn dɔ fana lakɔlɔsi kununko o ye k'a fɔ CNT yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ yen n'u olu yɛrɛ bɛna ɲininkali kɛ wagati tɛ d'u ma u ka se k'u hakilinaw fɔ k'u ka kuntilinaw fɔ ka se a dan na n'a ma ɲɛ k'aw ye baro sigi k'aw bɛ fɛ ka jamana ka fɛn de fɔ a ye wagati to mɔgɔw bolo u ka kuma k'u ka kuntilinaw fɔ mɔgɔw ka se k'a faamu parce que wagati min bɛ di tuma o tuma an ka baro ko kɛnɛ ninnu na ani an ka yɛrɛ kɛnɛ ninnu na a tɛ mɔgɔw labɔ wa tuma o tuma fana i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka fɔ baara kɔni kunu an ye min sɔrɔ a ko kan a n'a a kɛnɛ kan kunun ko o de ye nin ye yaasa ka se ka faamuyali kɛ premier ministre yɛrɛ n'a baarakɛɲɔgɔn k'u fo parce que o fana ye a guwanu fana dara tile 2 in na dɛ keba i b'a dɔn ko CICB la min tun bɛ yan secrétaire généraux minnu bɛ yen n'olu ye ministre nagakɔrɔ baarakɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ duguma so dɔ kɔnɔ premier ministre ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ni ɲininkali kɛra e ka yɔrɔ la sisan a bɛ na n'a jaabi ye olu b'a sɛbɛn k'a fasiri k'a labɛn k'a bila premier ministre ɲɛ o fana o ye ko ye ni maa ma falenw bɛ baara la o fana ka ɲi jɔyɔrɔ bɛ k'u la u tɛ taa dɔrɔn ka t'u sigi ten k'a kɛ lamɛnli dɔrɔn ye u bɛ baara kɛ fɛn dɔ fɔra sisan a bɛ ka ministre so kun kan a sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo di a ko bɛ cogo di mun ni mun kɛra a ko la na aw yɛrɛ bɛ yen ka ban a bɛ se ka baaraw kɛ o yɛlɛma kɔni o fana u bɛ fo o yɔrɔ la Maliki Jaw fana ka baara kɛcogo keba ka kuma di cogo ni fɛn kɛcogo mɔgɔw ma a bɛ kɛ cogo min na o fana ka ɲi o ɲɛna kosɛbɛ sabula a b'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ni maa min b'a fɛ ka fɛla min fɔ a b'a to i ka se ka dɔ sɔrɔ i ka se k'o fɔ o kɔni o kɛcogo fana ɲɛna donc an bɛ bɛɛ fo an sera ka min sɔrɔ kununko CNT mɔgɔw ani premier ministre ka baara la o de ye nin ye an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. San laban ɲɔgɔndan min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko kapu nanzarakan na ale baaraw o daminɛna n'o ye certificat d'aptitude professionnelle ye CAP kununko ɲɔgɔndan in daminɛna Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maa 10,600 107 o de ye kalanden ye minnu bɛ ɲɔgɔndan in na u tilalen don ɲɔgɔndan yɔrɔ 83 de la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ɲɔgɔndan sɛbɛnninw ye olu kɔni daminɛna Sumaworo Kante ale tɔgɔla kalanso min bɛ yen n'o bɛ Bamako yan sigida 2nan kɔnɔna na n'o ye ɲɛsinnen don Bamako stade omnisport ma ɲɔgɔndan in daminɛna yen maa 540 o de b'o ɲɔgɔndan so in kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan yɛrɛ kan ka kɛ fɛn minnu kan sa o ye kalansen 5 ɲɔgɔnna ye min ye maa 100 ekɔliden 128 olu de kɔni tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa génie mécanique olu maaw olu fana tun bɛ yen Jakarija Watara ni ale yɛrɛ ye yen kalanso in ɲɔgɔndan yɔrɔ in ɲɛmaa ye a ko ko baara kɔni kɛcogo ɲɛna min ye ɲɔgɔndan in ye k'a daminɛna ka ɲɛ u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ polisiw bɛ yen olu bɛ ka yɔrɔ la kɔlɔsi maa minnu fana bɛ yen n'olu kan ka ɲɛbila baaraw kɛ olu y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnninw yɛrɛ fana nana n'i nana fana i b'i ka sɛbɛn yira n'o y'a sɔrɔ i ka kalanso sɛbɛn t'i bolo i ka biométrie b'i bolo walima n'i ka carte d'identité b'i bolo i bɛ se ka don k'i ka ɲɔgɔndan baara kɛ kunun tɛnɛn kɔni u y'a yira sa k'a fɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɛra basigi kɔnɔna na kalandenw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye technologie ye dɔw y'o kɛ k'o fisara kosɛbɛ dessin bâtiment maaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu fana ye min kɛ k'o fisara kosɛbɛ an ka marabolo kɔnɔna na k'a daminɛ Kayi la ka taa Tomiya ka taa se Sani Kulukoro ma min ye studio tamani maaw ye olu ye o yɔrɔw sɛgɛsɛgɛ a yira sa k'a fɔ yen kɔni baara taabolo fana ɲɛna Kayikaw fɛ yen min ye kapu ye ale kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna Kayi ale académie ɲɛmaaw tun bɛ yen min ye Kayi gouverneur yɛrɛ général de brigade Musa Sumare ale yɛrɛ enveloppe fɔlɔ o dayɛlɛ k'o di kalandenw ma Kayikaw ka institut de formation professionnelle kɔnɔna na yen kalanden 489 o de bɛ yen min ye ɲɔgɔndan yɔrɔ so o 22 de bɛ o yɔrɔ kɔnɔna na kapu ale kɔni baaraw daminɛna Kayi hakilina ɲumanw kɔnɔna na o ɲɔgɔnna fana don i n'a fɔ studio tamani mɔgɔw b'a lakale cogo min na Sangaw fɛ yen fana kapu ale daminɛna ka ɲɛ kalanden 540 de bɛ yen min ye musolakaw ye olu ye 231 ye ɲɔgɔndan in a daminɛna sa olu ka institut professionnel kɔnɔna san gouverneur n'o ye colonel major Ousmane Sangare ale tun b'o kɛnɛ kan a kɔni ye ladilikan di denmisɛnninw ma min ye u ka da u yɛrɛ la
u k'u ka baara kɛ u yɛrɛ kuntilenna na ka sɔrɔ k'a f'u ye k'Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma. Kulukoro fana min ye kalanden 221 o de b'olu ka académie ale bolo ka nin ko in hukumu kɔnɔna na. A yera sa k'a fɔ sa min ye kapu kɔni ye a baaraw daminɛna ka ɲɛ, olu fana kalandenw olu bilalen don sa ɲɔgɔndan yɔrɔ 3 de kɔnɔna na Kulukoro yɛrɛ malabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Dessin bâtiment mɔgɔw b'a la, employé de bureau b'o la, industrie olu fana bɛ a la. Ɲɔgɔndanw kɔni sera ka daminɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na. Min ye kapu ye sa ale bɛ to senna fo alamisa nata min ye tubabukalo tile 22 ye a k'o bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ. N'an bɔra ɲɔgɔndan na an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Keba. Kunungo min ye jamanakuntigi Asimi ye, ale ye Senegalikaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri a y'o bisimila. Min ye maa kofɔlen ye o ye Général Biram Diop ye. Biram Diop ale cira ka na ni Diomaye Faye o ka sɛbɛn n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye Senegal jamanakuntigi ani Asimi ka ɲɔgɔn ye la sa a ye foli ni tanuni kɛ bonyamasegi kɛ min ye Diomaye Faye ale tɔgɔ la k'a yira sa ko bolodiɲɔgɔnma bɛ Mali ani balimaya bɛ Mali ni Senegali cɛ k'o tɛ bila ko ye. Min ye Biram Diop ye a tilalen tuma min na sa a ka laseli la kunnafonidilaw kɔrɔ a y'a yirula sa k'a fɔ ko ale kɔni nana ni sɛbɛn ye. Sɛbɛn b'a to Mali ni Senegal k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana fila in k'a sigi k'a baara kɛ ka ɲɛ. Asimi Goïta ka kuntilenna ale ni Diomaye Faye ka kuntilenna la a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu bɛna se ka kɛ dɔ bɛna fara olu ka don nataw la. Gɛlɛyaba minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ bi ko an nana n'o bataki de ye ka n'a yira sa k'olu kɔni bolo janen don ka ɲɛsin Mali ma yaasa min ye degunba minnu bɛ olu bɛ se ka wuli cogo min na. Bi farafinna fana kan ka baaraw kɛ cogo min na ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ ko a ka kuma bɛ taliko la. Biram a ye foli kɛ a ko fana ko min ye Asimi ye a y'u bisimila ka ɲɛ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko u n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ balimaya ni sindiya kɔnɔna na k'a ka taa ka foli fana lase Diomaye Faye ma k'a b'a fo Keba nin ye terrorisme kɛlɛli de ye. Terroriste o kɛlɛli don. Ministre de la Défense Mali la lettre terrorisme do Keba ndo ka cɛ nana saga saya o e m'o ye de o ka ministre bɛ baganko kunna Iwaba n'o ye sagako ɲɛnabɔ ni défi commun Mali ni Senegal bi sirabako kuma ma fɔ Keba terrorisme do dɛ. I b'a dɔn ko don min na Diomaye Faye nana yan Asimi ma fila fa ye koyi. Asimi ko a ma AES dayɛlɛlen don aw nalen kura don n'an bɛ se ka baara kɛ n'an tɛ se ka baara kɛ Mali ni Senegal k'a bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ɲɛsin terroriste kɛlɛ ma n'u ma ɲɛ sɔrɔ anw fɛ u bɛ wuru ka taa aw fɛ yen. Ni ministre de la Défense nana ta Keba an b'a bila an kun na k'a fɔ a nana o kuma de la sabula nin tile laban yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ min ye Bamanci jɛkuluw ye ka taa se ninjuguya jɛkuluw ma olu yɛrɛ ka kunnafonidi gafew an'u ka kunnafonidilaw n'u ka maa minnu bɛ n'olu bɛ kunnafonidiko kunna u caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ni maa ninnu ye Keba k'u bɛ Senegal ka daga da la. O mana tɛmɛ ka bɔ yen jamanakuntigi Asimi a ye jamana filanan min ma bisimila o ye Moritani ye. Moritani a y'a yira sa kɔni ko olu Mali bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Moritani ka cɛbɔ ma ba di ɲɛmaaya a ɲinini na. Asimi ale ye maa minnu bisimila sa n'olu olu nana sabula min ye Asimi ye ale yɛrɛ ye AES ɲɛmaa fana ye koyi Keba maaw kana ɲinɛ o kɔ. Ɲɔgɔn lajɛ in senfɛ kunungo Moritanikaw u ka maa min nana n'o tun bɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma o ye musolaka ye o ye Amal Mint Mawuludu ye ale de y'u ka jamana ji ale ni saniya minisiri ye ale de bilara maaw ɲɛ ka na Asimi lajɛ. An yɛrɛ ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Ablaye Diop ye o fana tun b'a kɛnɛ kan ani jamanakuntigi nagakɔrɔ baarakɛlaw waleya in sa a bɛ tali kɛ mun na u nana ni bataki ye u ka jamanakuntigi n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ale tɔgɔ la ka n'a di jamanakuntigi ma n'o ye Asimi ye k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cɛbɔ bɔ olu bolo ba di o ɲɛmaya ɲini na n'o ye farafinna banque min ɲɛsinnen don yiriwali ma u ko a tɔgɔ sa o ye Docteur Sidi Ould Taye Sidi Taye yɛrɛ ko a kɔni tun ye arabu ka banque o ɲɛmaya kɛ Madame Amal Mintu Mawuludu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ fɛ sa u ni Mali k'u bolo di ɲɔgɔn ma balimaya ni sindiya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se k'o sinsin min ye jamana fila in ye u kun tilennaw bɛ se ka kɛ cogo min na baara min bɛ yen n'o ye tariku ye ka taa se an ka seko ni dɔnkow ma ani an ka diinɛkow ma k'o bɛɛ lajɛlen bɛ an jɛ k'olu kɔni nana sa ka na ɲini Mali jamana ɲɛmaa fɛ a ka se ka min ye Docteur Sidi Ould ta ka Mali ale ka se k'o di a ma min ye ba di ɲɛmaaya in ye a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min. Keba ko maa kofɔlen n'o ye Sidi Ould Taye ale yɛrɛ kɔni
eko nin ta san 30 ye a bɛ nin diɲɛ fɛ nin baara in na wa maa min fana don a y'u ka jamana minisiri sɔrɔ ko ta kɛ Moritanikaw fɛ yen wa nin kɔsa in na fana Moritanikaw kun y'a bila sa ka taa arabu olu tɔgɔla banque min fana bɛ yiriwali la a kun b'o kunna a ye manda 2 kɛ o ko kunna na maa min don kɔni ko tiɲɛ na Moritanikaw ko k'olu dalen don a la a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ɲɛnama ye cɛbɔ min bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Amil Mint Mawuludi ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ sabula Asimi y'u kunbɛn ni bɛrɛbɛrɛ ye a y'u kunbɛn nin fɛn ka tila k'a ka kumakan d'u ma ko n'Ala sɔnna a ma min ye Mali ye ale bɛna u dɛmɛ u ka nin baara in na keba nin ye jamana joli ye 2 tɛ yɔrɔ olu tɛ AES la k'alisa k'an isolelen don dɛ Senegal ni Mauritanie bɛ yan k'an isolelen n'an bɔra yen keba an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ yan i b'a dɔn k'a fɔ min ye minisiri Dawudi ye ale kun bilara sa ko a ka t'i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ keba a sɛgɛnna de a sɛgɛnna fo ka taa sɛgɛn su tɛ Dawudi ye tile t'a ye don o don wuli ka jɔ a ka dɔgɔtɔrɔw kun k'a ma ko monsieur le ministre t'i lafiɲɛ a ma sɔn ka olu lamɛn keba min ye Dawudi ye u y'a jagoya i b'a dɔn ka Asimi ale a ye min kɛ Sogɛli la o ɲɔgɔnna don a ko k'a ka taa lafiɲɛ ten n'o ye repos médical ye waati min na keba min ye Dawudi kun taara o repos médical la kuma tɛ yen min ma fɔ nka i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni ka ko ɲɛɲini ka ko sɔgɔsɔgɔ ka ko faamu min ye an ka polisiw ka gun kan an ka nin minisirisoba in kan ali 24 ale y'o wanɛ ye n'ale ye min fɔ o la kɔni o ye tinɛni ka bama ɲɛko ye ali 24 tun y'a fɔ an ɲɛna nin y'a dɔgɔkun tɛmɛnen ye k'a taara Dawudi fɛ a y'a ye a taara sɔrɔ a bɛ repos médical la a ma AVC kɛ a ma fosi kɛ kunungo min ye Dawudi ye a bɛ baara ta yɔrɔ min keba a ko ali 24 in filɛ n ka bureau kɔnɔ nin ye ali y'i senfa piripiri monsieur le ministre nin tɛ se ka kɛ téléphone na kuma ye n bɛna sisan ali nana a n'a ye photo ta a y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ min ye Dawudi ye ale tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na n'o o ye repos médical ye nin y'o bannen keba kuma caman fɔra nin ko in na AVC de y'a bin a dɛsɛra a taara yan fɛ a kɛra tan a bɛɛ lajɛlen ali y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a ko cin kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ka tila k'a fɔ maaw ye ko a ma AVC kɛ bi a ma AVC kɛ sini a fɔra de k'a ka t'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ sabula ko o ko mana wuli Dawudi b'o la maaw bisimilali min ye lakanako ɲɛnɛbɔli ye dugu kɔnɔna na an ka faaba ale ni jamana fan wɛrɛw fɛ ka min n'i taara ale ka bureau kɔnɔ keba Bamakɔ telelama de b'ale ka bureau kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ bouger Bamakɔ a bɛɛ b'ale ka bureau kɔnɔ télé la ale b'a bɛɛ de ye rond-point bɛɛ a bɛ rond-point bɛɛ de ye donc bi a kun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na o banna an b'a fɔ sa n ko Ala ka a ban pewu Ala k'a segin a yɛrɛ ma a segilen filɛ ne ka na sa baara min n'o kalifara la jamana ɲɛmaaw fɛ a ka o sinsin yaasa halisa danaya min dar'a kan dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na a ka se k'a ka baara n'a ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jamana a kun bɛ baara la cogo min na a ka dɔ fara o cɛsiri ni timinandiya kan yaasa min ye baara ɲuman tɔ bɛɛ lajɛlen a ka se ka olu bɛɛ lajɛlen sinsin keba n'an bɔra ali 24 ni Dawudu la an bɛna yɔrɔ min na sisan o ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ye nin tile fila in na i b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko sanji kunun ni kunna sini a bɛ ka suuru a bɛ ka suuru ten Bamakɔ min ye Bamakɔ ɲɛda yɛrɛ ye a y'o yira an na min ye siraw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra dingɛwow ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw kɔni tun bɛ tɛmɛ olu fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɔgɔw bɔr'u kɔnɔ pewu n'i ye bɔgɔnin cɛ ka kɛ min kɔnɔ sanji mana na ale b'o cɛ ka b'o kɔnɔ an ka wuluwuluw an ka ɲɛgɛnjiw an ka botolijiw an y'u bɛɛ lajɛlen bɔ k'u fili sira kan ta ye ni maa min bɛ tɛmɛ fo ni y'i pan maa minnu bɛ mobili kan olu bɛ ji siri feerekɛlaw kan a ko cayalen don kosɛbɛ Bamakɔ yɛrɛ fan caman dingɛw kɔni gidɔrɔn bɛɛ kɛlen don dingɛ ye anw yɛrɛ ka yɔrɔ la keba min ye Udu Kone ka misiri kɛrɛfɛla la 13e arrondissement tɛ yen wa o kɔfɛla la octobre tɛmɛnen minisiri Madina ale k'u nana ko ni san jɔra k'u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ keba yɔrɔ in bi maa si tɛ se ka tɛmɛ a fɛ ACI kɔnɔna na fo n'i y'i ka mobili jɔ dɛ sinon yɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛɛ kɛra dingɛ ye wa Bamakɔ kin ni bɔlɔnba ka dɔgɔ bi ji nɔgɔ botoliji wuluwuluji minangoji n'olu kɛlen tɛ ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma gitɔrɔn sanfɛla la ɲɛmaaw k'a lajɛ dugudenw fana ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri o de la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ye keba olu ma gouvernement kɔnɔ dɛ olu bɛ ka yɔrɔw lajɛ u bɛ se ka mun kɛ ka bɔgɔ cɛ k'a kɛ dingɛw kɔnɔ nka n'olu taar'u da sanji bɛna ka na bɔgɔ ninnu cɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ fossé a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔrɔkɔ ye nin ye an ka gitɔrɔn kɛcogo ye an b'a dɔn k'a fɔ kunun a kuma fɔra CNT la
fɛrɛ mun sirilen no ala sanji ayu taw tɛgɛma han kiba olu tun ye jateminɛ min kɛ ko sanji tɛ wuli waati min sanji wulila ka ban parce que hali sisan sɔgɔmada in na e yɛrɛ a bɛ ka a ye yɛrɛ dasi ka na a y'i ba de bɛ dasi o ye dun i filɛ nin ye i tɛ fila jɔlen ye ten ni nin kɛra fila dɔrɔn i bɛ kɛ ko sɛ sulen ji la o y'i ka malasi daminɛnen ye n'an bɔr'o la kiba an bɛ taa mayinakaw fɛ yen manantali ni mayina ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko samantuntukaw fɛ yen kamalen nɔ n'a si bɛ san 50 la ni ale yɛrɛ ye kerewaneka ye keɲeba kutakaw olu fɛ yen n'o yɛrɛ bafula bɛ marabolo ye ala kɔni ale ka kalifa minɛ a la siraba ka kasara dɔ senfɛ nin kalo in tile 16 maa kofɔlen kɔni ale nana mobili dɔ de jɔlen tasi ka t'i yaara k'i bɔ k'i bin min ye a tun b'a fɛ ka taa a ka so de waleya in kɛlen kɛra mayina ale ni manantali ni ɲɔgɔn cɛ gendarmelakaw kɔni wulila sa u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a dɔn ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min segukaw fɛ yen maa minnu n'olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la salongo ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma sa o baaraw kɔni kɛra sibiri tɛmɛnen min ye guwa ba 636 ye dɛmɛ tala ka d'olu ma a bɛ bɛn maa ba 38 kɔnɔntɔn olu de kan ka se ka donbolo sɔrɔ segu ale kɔnɔna na min ye waleya in ye sa a kɛkun ye ka balo di maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ yaasa u yɛrɛ bɛ se ka baara ko u yɛrɛ cogo min na ani ka se ka o da dumuni sɔrɔ segu gouverneur n'o ye général de brigade Sulemani Traoré ale tun b'a ko kɛnɛ kan ka taa se dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu ye baara kɛ baara min bɛ yen sa ni a jɛkulu yɛrɛ a dɛmɛba kɛra maa min ye sa o ye banque mondiale ye ka taa fara Bamako min ye Bamako projet résilience ma olu de kɔni ye musaka ninnu di yaasa ka se ka nin waleya in sigi sen kan ka dɛmɛ kɛ maaw ye donbolo minnu kɛr'u ye malo bɛ a la sukaro ɲɔ tulu kɔgɔ birifini min ye sange sulen ye ka taa fara ekɔliden minɛnw kan ale ni guwa minnu bɛ se k'o kɛ ka baara kɛ UNICEF ale ye muso dɛmɛ kucalakaw fɛ yen muso 20 sa yaasa olu bɛ se ka kisi cogo min na u ka ba dɛmɛ dasiri ma furusow kɔnɔna na min ye minɛnw ye o juru ma n'o ye machine kalalikɛ machine ye bololilikɛ machine bagan misɛnnin dɔw fana juru ma u bɛ se k'u boloma yɛlɛma n'o ye cogo min na min ye sefa wari 10,000 ye o dira u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'o kɛ jagokɛlaw ye k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma UNICEF ale de ye nin dɛmɛ in kɛ yaasa ni musolaka ninnu bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na ka bɔ degun kɔnɔna na ani ka se ka baara kɛ u yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min sisan an bɛ taa seko ani dɔnko ale kɛnɛ kan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanni. Seko ni dɔnko min ye Burkina jamanakuntigi ye n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale ye an ka minisiri minnu bɛ AES kɔnɔna na seko ni dɔnko kunna olu cira Mali jamanakuntigi fɛ n'o ye général d'armée Assimi ye u ka ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye seko ni dɔnko minisiri Mali ta Mamu Dafe ale kɔni bisigilara u y'a yira sa k'a fɔ min ye AES fasa ye n'a bɛ fɔ ma ko la confédérale a taara ka t'o de di Ibrahim Traoré ma baara in kɛra cogo min na dɔnkili in sigira ɲɔgɔn kan cogo min na fɛnba minnu b'a kɔnɔna na ale olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Mamu Dafe y'a yira sa k'a fɔ ko an ka taabolo an ka tabiyaw an ka maanifinya kɛcogo ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la Niger ni Burkina se min n'u bɛ k'o ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛn in kɔni a dira Ibrahim Traoré ma i n'a fɔ a dira Assimi Goïta ma cogo min na Mamu Dafe n'a bɔra Burkinakaw fɛ yen a kan k'i kunda fana Niger kan ka taga di Abdramane Chani ale fana ma confédérali yɛrɛ kɔni min nana sa ka na AES ka maɲɔgɔnlaw lakodɔnnaw kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan maa ma falenw jamana 3 in kɔnɔna na olu ye baara in sigi sen kan ka se ka nin gɛrɛ in ka se ka nin baara in k'ale bɔ k'a di capitaine Ibrahim Traoré a y'u fo baara kɛcogo ɲuman na a ko n'Ala sɔnna ma fana n'a jɛɲɔgɔn tɔw u na hakilila jagabɔ k'a kan ka tila ka kɔmasegi kɛ jamanaw ye kibaru nin banna pewu
jamanaw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw mana n'a sɔrɔ u bɛna dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɔnjɔn in n'o ye dɔnkili ye fasa in ye a bɛ da don min na jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ kalansenw bɛna sigi sa fanfariw olu fana ka se ka ta ka se ka baara kɛ ni a ye ka taa n'a ye kalansow fana kɔnɔna na o taama senfɛ min ye minisiri Mamu Dafe ye kunungo sufɛ sa Burukinakaw ka minisiri min bɛ u ka sɔrɔ ko kunna ni kɔni ye a bisimila hakilila jigiw olu baaraw kɛ Mali minisiri y'a yira sa ka fɔ ko na kɛ fɛɛrɛ ye u ka se ka hakili jagabɔ kɛ yaasa jamana fila bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na yiriwali so Mamu Dafe yɛrɛ ye faamuyali caman kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ minnu bɛ sigi Burukinakaw olu fɛ yen i n'a fɔ Mika n'a ɲɔgɔnnaw olu mun ye jɛrɛbaw ye san o san minnu bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun kɛnɛ kan ka taa fara FESPA ko ale ni u ka CEDEAO ninnu bɛɛ lajɛlen kan a ye ɲɛfɔli kɛ minisiri Yɛrɛni y'a yira sa k'a fɔ ko u ni Mali u bolo de filɛ nin ɲɔgɔn bolo nin ye keba n'an bɔra Burukinakaw fɛ yen an bɛ taa Gawukaw ka musée Sahel n'o o ye fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ ye ale y'a ka daw yɛlɛ Gawukaw ye diɲɛ seleke naani tɔn kan ale dayɛlɛ maaw ye n'o ye musée du Sahel ye musée du Sahel ale kɛkun ye min ye o ye sa bɛɛ lajɛlen ka se ka na fɛnkɔrɔ minnu b'a kɔnɔna na ka faamuyali kɛ bilali kɛra maaw ɲɛ sa ka ɲɛfɔli k'u ye Gawukaw yɛrɛ u bɛ se ka faamuya cogo min na don in y'a to fana min ye musée yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye baara minnu bɛ k'a kɔnɔna na minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka baaraw kɛ olu bɛɛ lajɛlen yira maaw la halisa ale Gawo kelen kɔnɔna na Tomo de Zaskia maa min bɛ yen n'o tun bɛ alimamiya la o kɔnɔna na sa ala ale ka kalifa minɛ a la o de ye Sheikh Musa Aliyu Ayidara ye waleya in kɔni n'o ye a ka fatuli ye o kɛra mɛkalo tile 18 ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛra o dugusajɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye maaba de don Gawo dugu kɔnɔna na min ye diinɛ ɲɛmaaba don karamɔgɔba don fana maa caman bɛ olu b'a dɔn a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn ni kelenya la a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ maaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min cɛfɔ ni kan bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ a ka janajaw olu kɛra kunungo ntɛnɛn n'o ye mɛkalo tile 19 ye Tomo de Zaskia o yɛrɛ yɔrɔ la i n'a fɔ ale kɔni lakodɔnnen don cogo min na Askiyalakaw a bɛ olu de tɔgɔ la olu ka sudon yɔrɔ o de don farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa Afrique du Sud kɔni ale denmisɛnnin minnu si ma san 20 sɔrɔ olu ye se sɔrɔ Maroc ka 1-0 min ye farafinna tɔgɔla ndolati min tun bɛ senna sa ka se ka o sɔrɔ Afrique du Sud kɔni ale y'i tɔgɔ sɛbɛn Senegal o kɔfɛ ni wala in na sisan an bɛ taa Magankaw olu fɛ yen Magan an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye hiji baaraw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna hiji baaraw maliyɛn minnu bɛ olu sera ye u ka dumuniko bɛ cogo di an ka jɛ min ye Ibrahim Jawara ye ale ye min sɔrɔ Mali hijidenw ka dumuniko la an ka jɛ k'o filɛ hiji baara fanba dɔ ye a dumuniko ye hijidenw u jama ka ca kosɛbɛ o de y'a to a dumuniko tɛ fɛn ye min n'a ka nɔgɔn nka alhamdulilayi Mali faamaw maison de haji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise u ye disposition bɛɛ ta cogoya min na Mali hijidenw u bɛɛ ka se ka dumuni kɛ k'u fa alhamdulillah an bɛ Madina nin waati in na a k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka hijidenw a caman sera Madina délégué général Dr Abdul Fatah Sise u kɔn bɛ ka commission caman sigi n'o ye sous commission ye o dɔ ye jumɛn ye sous commission restauration ka délégué dɔw tɔmɔ olu ka baara tɛ foyi ye ka occuper hijidenw ka dumuniko la an balima silamɛw Maka Madina Mina Arafa Muzdalifa hiji bɛɛ kɔnɔ fo ka taa ban ɲinan ta 2025 o ɲɛmɔgɔ y'an ka malimatu ye malimatu Aisha Njayi an balima silamɛw dumunikɛ waati mana se délégué cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ restaurant kɔnɔ cogoya min na ka se ka hijidenw dɛmɛ bɛɛ ka dumuni kɛ an balimaw an y'a fɔ aw ye k'a fɔ commission caman ni sigilen don nka dumunikɛ waati mana se commission ko o y'o bannen i mana kɛ alimami ye o karamɔgɔw do sécurité mɔgɔw transport mɔgɔw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ restauration mɔgɔw ye cogoya min na hijidenw ka se ka dumuni sɔrɔ nɔgɔya la alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu masa min tanu ka kan donc an bɛ restaurant kɔnɔ an bɛ jamana ka baara la an bɛ maliyɛnw ka baara la an b'an ka diinɛ ka kunnawolo kɛnɛ kan donc cɛ o cɛ muso o muso bɛ yan nɔ délégué religieux fara délégué dɔ wɛrɛ kan ni dumunikɛ wagati sera an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ équipe tila dɔw bɛ yɛlɛ sɔgɔma dɔw bɛ yɛlɛ tilegan fɛ dɔw bɛ yɛlɛ sufɛ pour que an bɛɛ kana to ɲɔgɔn kan baara kana kɛ désordre ni sɔgɔmafɛ mɔgɔw jiginna olu bɛ
bɛ t'u reposer sufɛ olu bɛ na ni sufɛmɔgɔw fana jiginna sɔgɔmada fɛ tɔ kelen dɔ fana bɛ na donc an y'a tila ten o la baara bɛ nɔgɔya baara bɛ ɲa o cogo kelen de la hôtel yɛrɛ sigi cogo fɛ an ye yɔrɔ kɛ fila yɔrɔ kelen musow bɛ aranjɔ ye tɔ kelen dɔw cɛw bɛ aranjɔ ye mais cɛya ni musoya t'a la parce que an bɛɛ de bɛ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka jamana bɛ kunnawolo sɔrɔ an ka diinɛ fana ka laɲini ye min ye an b'o sɔrɔ an ye engagement minnu ta ala kama an bɛ se k'o fana dafa cogo min donc o y'an ka baara kɛcogo ye bien vrai que sɛgɛn b'a la an b'an ka équipe fo vraiment u y'u jija cɛ fara muso kan bɛɛ de motivelen don baara bɛ ka kɛ c'est vrai jama ka ca mais alhamdulillah an ma mɔgɔ ye fɔlɔ ko min salayara an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka baara in ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ma. an balima silamɛw majina kɔni ni hôtel bɛn kɔnɔ jawharatu rashid alhamdulilahi a dumuniko a taabolo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ daraka tilelafana surafana u kɛn bɛ k'a bɛɛ labɛn alhamdulilahi hali maa min fana bɛ yen k'a fɔ ni se ka dumuni kɛ restaurant na u bɛ dumuni fana ta ka taa d'i ma f'i ka chambre kɔnɔ alhamdulillah fo ni min talen don mɔgɔw bila misiri la walima ni degun wɛrɛ bɛ min na min t'o ye parce que an ka baaraw ka ca ni hébergement bɛ yen an tɛ se k'o mɔgɔw fara an kan mais ni hébergement tɛ yen bɛɛ de bɛ fara anw kan pour que bɛɛ bɛ se ka dumuni kɛ cogoya min na wa an b'an ka karamɔgɔbaw fo kabini an nana mɔgɔ si m'a yira an na yan k'a fɔ k'ale ye karamɔgɔ ye bɛɛ bɛ jɛ ka dumuni tila bɛɛ bɛ jɛ ka dumuni di an ka mɔgɔw ma an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin. an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ hejiden dɔw bɛ yen nɔ olu ka dumuni bɛ sugandi a dan ma dɔw tɛ kɔgɔ dun dɔw tɛ sukaro dun alhamdulilayi maison de aji a ɲɛmɔgɔba a directeur docteur abdul fatah sise o kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ani hôtel ni ɲɔgɔn cɛ jawharatu rashid cogoya min na o dumuni fana ka se ka dilan k'a d'a ma kɔgɔtanw sukarotanw o ka di o mɔgɔw ma. awa an ni restaurateur kumalo kan u y'an ka mɔgɔw ka kɔgɔntan dumuni assuré an ye k'a fɔ u b'a kɛ surafana ani tilarafana ye mɔgɔ hakɛ minnu bɛ yen an ye dɔgɔtɔrɔw ɲininka olu fana y'o fɔ an ye donc o mɔgɔ hakɛ ka dumuni bɛ dilan don fɔlɔ kɔni n'a bilala retard la dɔɔni o ye kow n'a cogoya organisation ye mais désormais u ka dumuniw bɛ na sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na. ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛw an y'a fɔ cogo min na nin an ye restaurant kɔnɔ yan nɔ an ka hôtel bɛɛ na jawharatu rashid dumunikɛ waati mana se keleke bɛɛ de bɛ na alimamiw karamɔgɔw sécurité mɔgɔw cogoya min ejidenw ka se ka dumuni kɛ cogo min na alhamdulilah an bɛ dugawu kɛ yarabi hiji ala ka kun cɛ hɛrɛ la aw ni caw ni baraji aw balimakɛ don ibrahim jawara wasalamu alaikum. Ibrahim Jawara fo Medine an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ maliyɛnw hiji tagalaw olu bɛ ka taga fana dɔɔni dɔɔni Bamakɔ yan fana dɔw taara sɔgɔmada in na dɔw fana bɛ taa wuladafɛla la an bɛ dugawu kɛ sala ka se n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye hiji timɛ ko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Jawara an b'a yɛrɛ fɔ a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ la san o san an ka nin baara in ale kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sɔgɔma in na ta an b'o bila ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ sala k'an ka jamana kɔlɔsima ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kisi si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera.